ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye renouveau télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw kelen-kelenna ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen no anw na nin sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila renouveau matin kɛnɛ sigira bi ye tarata ye septembre kalo tile 14 san 2021 foli ni waleɲuman dɔn o bɛ bila ka taa di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ soli ka wuli sabati don o don ka aw teliya ka se aw ka baarakɛyɔrɔ la walasa aw ka se ka bɛn ni jɛmukan in heure ye minnu fana bɛ u labɛn sokɔnɔnaw kɔnɔna la k'u sigi walasa ka se ka bɛn ni jɛmukan in heure ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata donya renouveau matin ale kɛnɛ kan o la an ka kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan bi sɔgɔmada in na olu bakurubaw filɛ nin ye anw ka jamana premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni a ka gouvernement jamakulu u ye tile 100 sɔrɔ gouvernement kɔnɔna la o la ni tile 100 kɔnɔna la an bɛ se ka fɛn jumɛn de retenir ani Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ décryptage kɔnɔna la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan ka se ka to o babu kelen kɔnɔna la halisa anw ni an baaraɲɔgɔn Abdurahmane Sisoko ale min yɛrɛ ye kunnafoni di gafe le Wakadu o maa ɲɛma don ani ale bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ o babu kelen kan a ka se ka hakililanta di an ma Choguel ka tile 100 sɔrɔli gouvernement ma ɲɛmaya la a hakililanta ye min ye o kan a bɛna ɲɛfɔli kɛ n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛ taga Ala ma hinɛna Sumayila Sise la ale ka parti kɔnɔna la ni o bɛ URD ko fɔ fɛn bɛ tali kɛ URD la ko bi na yalima URD yɛrɛ bɛ cogo di kɛrɛfɛ kumaw kɔfɛ URD ma ɲɛmaw yɛrɛ bɛ fɛn jumɛn de fɔ u ka parti kan an bɛna kuma di Musa Seyi Diallo ma ka bɔ URD kɔnɔna la ale bɛna ka na o kunnafoniyaw di an ma Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru bɛ dalasalo ka di aw ma Awa Daɲogo ale ye wulikajɔ sabati ka se docteur ma docteur bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye sɔgɔmada in na kɔdimi ale lahalayaw kan ko Alexis ma sɔn mun de ma bi an ka jamana in kɔnɔna la o kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ sirabaw sanfɛla la kaban a bɛ jateminɛw la sɔni ana bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ tan ni ka segin kunnafoniyaw olu kɔnɔna la ni ye anw ka sɔgɔmada in na bakurubaw ye min bɛna walawala aw ye sɔni kumaso kɔnɔ yan nɔ anw ma fila bɛɛ ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigɛ ye Amadu El Konare ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ honorable i ni sɔgɔma ni sɔgɔma Fanta Tabata bamanan ni bazin e ma bugu ni fini don ne ma daba ye e la hakili la min bazin projet min bɛ sen na i kan ka bɔ kalama chemise ko bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye sabula chemise fɔlɔ minnu bɛ yen n'an kun dar'olu la n'an m'olu don a yira k'a fɔ n'i y'olu don sisan coup d'état bɛ k'i la o tuma n bɛ fɛ ka yɛlɛma Forokiya kunda n'o tɛ fila min nana don dɔw fana ci bɛɛ kun ye bazin don in coup d'état kɛra olu la koyi ni i b'a sɔrɔ nakɛlen chemise tigiw fan fɛ o tuma ni bazin tigiw ka turu tɛmɛna an bɛ taa Forokiya fan fɛ a fɔ i na se ka to changement na o cogo la ten ni waati yɛlɛma mais est-ce que n'i y'a kɛ ka ɲɛ coup d'état bɛ k'i la i yɛrɛ ka kuma don i t'i comporter ka ɲɛ dɔrɔn a bɛ bɛn somɔgɔw bɛ di an bɛ bɛɛ fo an ye chemise min nana o don an y'o di San Jara ni Laji ma olu bɛ radio jigi la Kati parce que XL don a bɛ bɛn olu ma baasi tɛ ni siɲɛ wɛrɛ ta nana an b'a ta ye ka bɛn i ma i b'o don ka n'i sigi ka émission kɛ a diyara ma diya i ye numéro 1 ye an ka chemise sɔrɔ man ni mɔgɔ jalanin ka chemise ni a yɛrɛ tɛ ni ye aw bɛ esi de don esi bɛ sɔrɔ a bɛɛ la dɔgɔmani hali esi dɔw ka bon fɛn terikɛ i sera sabali sɔni i ni kanubagaw bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan an bɛ don kunnafoniyaw kɔnɔna la sisan ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka tawdenikaw fɛ yen nɔ sankolo o bɛna jɛya samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawdeni worodugu yan fan yi bɔ a la gɔngɔnbilonko nasira fɛ ko gɛlɛya tɛna don yeli la Mali fan si fɛ o la marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanfiɲɛ ni sanji ye bi tilega in na ka taa bila fo sufɛla la o bɛ tali kɛ Buguni na Sikaso Kucala San Joyila Kulikoro Kita Mopti Banyangara Douanza Gao ani Menaka ni marabolo ko falen ko bɛ se k'u sigi ni sanfiɲɛ ani sanji ye bi tilega in na ka taa bila fo sufɛla o la tilega in na funteni bolo da cogo olu filɛ an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ Kayikaw olu ka funteni hakɛya bɛ t'i jɔ degré 36 la bi tilega in na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 34 ye funteni degré 32 o bɛna kɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ Segu olu ta bɛ kɛ 36 ye Moptikaw olu ta bɛ kɛ 38 ye
Tombouctou Kiligaina Oluga Finteni Hakea Obeke Digiri Binani ani Kelenye Gao Olutabijo Digiri Binanina Kidalkau Olutabeke Binani ani Flaye Menaka Kiligaina Oluga Finteni Hakea Weke Digiri Bisaba ani Shekinye Taudeni Olutabe Yelengata Digiri Binani ani Durula Bugunikau Olutabeke Bisaba ani Flaye Kuchala Olutabeke Bisaba ani Sabaye Kitakaw feno Kiligaina Oluga Finteni Hakea Obeke Digiri Bisaba ani Nani Nyoro Olutabeke Bisaba ani Shekinye Narakaw Olutabijo Bisaba ani Worola Duanza Kiligaina Oluga Finteni Hakea Obeke Digiri Bisaba ani Wolonvlaye Sankaw Olutabijo Bisaba ani Worola Banyangara Olufenetabeke Bisaba ani Woroy Joilakaw Olutabeke Digiri Bisaba ani Sabaye Bamako distriki konna la noro bena da kabala same fe finya bena chinga finya fanga ote bonya kosobe gombloko na sira fe gela foshitena na do flelula fem kon metalike sanjiko la obolo la leno Bamako distriki kono bishuina ola klega ina finteni Hakea obeke Digiri Bisaba ani Fly Bamako na la ministre madaina kenechira nige kanye woro temele ni sanga muka ani Fly wa klebe na bi nige kanye tan ani sheki o mana temeni sanga Bisaba ani Fly ni wakati bolo na chowe kadi auma akunye akasika autana obladon akakile journée konnala Amadou El Kounare alebete mendo kibaru Dugu manager kaba Amadou Maliden kelengina malikono ani maliko kambela jeli korotolenu ubafeka don yalma kuna fonia jumombe anga jamana kunkan osoroyoro oye renouveau matin misradima tabarkala wo kibaru te sorofo chebon ni musuba munube nolu ya kanu kan para ingu sisibire fanta tumota olubi wulika joni chesiri minke menye ka ngoni soko ka takle koro ka munu sankoro ka yele kulula ka jigi ali digena wasa kana kibaru ya di mauma ame renouveau chakela bela jele ka foli sarada biso madaina kuni chesiri ka du kibaru kono munu bakurba otina blada girindala mime talike parti politique munube nolu kuru karabela jele farla nyanga koka hakili jagabo ke transition nyele ko law koni nyuka makalla ba do fo kungo ya ira ka fo shogal be hakili na mun kan ku taro bi taro sini o wopti tawti machi o betalike jamana la royalist ki ka fo ba mi kuma fo le do shogal fe kata se kalata jekulu ba kelen ko mo ku tero bi o te arosini amina kuma ka bi so madaina don kibaru ale konnala ma chama meki kan korota ko transition ka se ka mono bodo ka farajo kunomo kan do wa fo ni ye mi me bala dedida ko bora bala bada ni ngoi me chogo dide mi ye mali marabulo chama do wala ka wulika jo tamo ke nga mi ye jwaku natai katika ufana do mangambe na me akoko nala amina kuma ko nyoka bi so madaina don kibaru konnala anato kati mi metalike kalanda fa kalani la ko holi do kun sebe koro kera ka nyesi demiseni munu be no lube kimeni na defo ani baki kunu go anda serama mi metalike yerde demisenu ka se aje kunu munu ma olu bela jele ka chesru wuli ka jobo yana o konna la ka sa nyemo ma amena puma o kan jonjo munu dira o kene kan fokata se o ka o jonjo barabla fuluma opna puma o kan biso ma daina donc kibaru ale kene konna la ka farani bela jerele kan mi metalike so keme o jora fisabilillahi la hauta so ka di yatimen desebato ni ka do malu jurato ma fana ka ofi aso to baraw bela jele di libe sena biso ma daina ni lo jurato ka se ka so soro milliard kele anaku nga fen donala sababu nyuma ye ONG Alfaruk ani adbe ma je kulu ye amena kuma fana ka biso ma daina don kibaru kanoni yandu nga ye soni nemena dunna kan pe fese ani kibaru amseni munu me jamana kono ani yile kiuta awni chi ayo bismillah. Anga jamana tuma dige fedo la obeka waguli no betalike kata ma dale kantige aka jabala la ame awladuna ka fo bled wu funangeni do be mi to ko bina kulubali o ale ko ni menju kaye me chala ma do bulu ni oye sene ni du holo matrafa ba do ye bomako yanno sama ko ka awladuna ka fo aboka furu ni from la koloshi kuma dale sunana kibara ya ira ka fo do tara dale kantige oni ke wale inkera jwa kun labain temene na ankoro o mi metalike wensendu ale finitigla kamunu me no brigade territorial de gendarmerie
olu kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw dayɛlɛ kaba nka danganiyaw ni sariyaw bɛɛ lajɛrɛlen dira min ye fure ka se ka di a ka suturali baaraw bɛ se ka la yamaruya cogoya min na hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin funɛgɛni min bunɛnen filɛ ne la ni funɛgɛni yelekeni tun don tɔgɔ kungo Bina Kulubali maa don min ye mɛnjuruka ye Kalifabugu ale yɛrɛmarakafo la Ɲamana ale masurunya na min ye kilomɛtɛrɛ 450 bɔyanko ka se Bamako ma nin kɔni ye ka dɔ jigilatigɛ wale kura ye min ye buna adamaden dalen kantigɛli a somaw kɔni ta ye ɲɛji ye an bɛ waati min na i ko bi ɲininiw kɔni bɛ sen na waasa ko in sababu ma kɛ fɛn min ye o ka se ka dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka se ka hinɛ bamatɔ la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an y'a fɔ tentɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana a politiki maa minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan o dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ politiki jɛkulu jamakulu minnu bɛ yen ni ACRT bi yɛrɛ ni k'a fɔ ten min bɛ ARP ni o ye cɛman Ibɛri Kulubali ale ka tɔn b'u yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔ ka taa se min ye Ensemble pour le Mali n'o ye EPM ye Dr Bokari Tereta n'u ka tɔn jɛkulu ani Asima tɔw ka taa se tɔn caman wɛrɛ ma n'o dɔ ye yɛlɛma Musa Mara olu ni i k'a dɔn awa jigiya kura n'o ye Useni Amion Gino tɔn caman bade farala ɲɔgɔn kan mun ye parti politiques ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Adema PASJ Mali tɔn na disibaw bɛɛ lajɛlen y'u k'a kɔrɔta u ka hakilijagabɔw kɔfɛ k'a fɔ Dr Sogɛli Kokala Mayiga b'a la ka jamana mara ni k'a min ye k'olu tɔɔrɔ bi u tɛrɔ sini a ma sɔrɔla k'a fɔ Sogɛli bɛ kɛwale minnu na k'o tɛ olu fɛ ko ye ko ni ko k'an ka jamana jɔ a bɛ jɔ ni sigi k'a fɔ de o kuma jamanaden faama bɛ fɛn min fɔ k'an ka lamɛn ko waati bɛrɛ ninnu tɛ transition m'aw bolo ko n'olu nana k'u bɛna i k'a dɔn jamana lakurayali fɛɛrɛw sigi sen kan k'o bɛna paraw bila waati min dira furancɛrɔ fanga baara kɔnɔnaw ma a bɛna o ko gɛlɛya kosɛbɛ o kuma k'olu ka jatela u bɛ hakilina ɲini de la ka se ka dɔ fara transition jɔ kunumo kan o kuma olu parti politique u tɛ jɛ n'a ye bi u tɛ jɛ n'a ye sini wa refondation jɛrɛ min kuma bɛ k'a fɔ k'u tɛ taa u la maa si tɛ taa a kɔrɔ ni Sogɛli yɛrɛ kelen bɛ se k'a kɛ a n'a kɛ ani i k'a dɔn a ka seko ni a damayira la u ye kangari da ko ni ko ni bisibasa min bilara transition la jɔliba ni a waati la ko olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ u bɛ Sogɛli ladɔnniya ko ale yɛrɛ de ye o ko bɛɛ lajɛlen latigɛbaa ye a ma sɔrɔla k'a fɔ a bɛ kɛwale minnu na k'o tɛ jamana fanba maaw ka hakilina ye ninnu ye kuma na belebelebaw ye nin parti politique ye minnu kɔni kɛ u ka bataki la bataki min bɔra ka cɛrɛcɛrɛ an ka jamana ale kɔnɔna la n'an bɔra yen minnu k'a dɔw fana bɛ sen na mun bɛ tali kɛ Mali kɛli la ka tigɛdi ɲɔgɔnma dɔ kɛ ni kɛnyɛrɛye lakanabaa jɛkulu dɔw ye irisi cɔ a la jatew y'a jira k'a fɔ min nafolo dagosi ka bon kosɛbɛ maa minnu ye kibaruya ninnu di u y'a di n'u da cɛmancɛ nka an ka jamana faga ɲɛmɔgɔw kɔni ma ko kalontigiya fɔlɔ maa caman y'a jira k'a fɔ jateminɛbaw la ko nin kɔni ye Mali finitigilakaw ni Mali ɲɛmaaw ka hakilina jagabɔ kuraw ye waasa lakana kow bɛ kɛ cogo min na hali ni y'a sɔrɔ a kuma ciyalen don nka ko lakika ni a ɲɛkisɛni ye min ye wulikajɔw bɛ sen na renouveau fɛ waasa ka se k'o di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen transition dɔ faralen a kan an y'a kuma fɔ maa caman bɛ olu bɛ ka u k'a kɔrɔta n'a ye hali a tun bɛ fɔ dogo la a bɔl'o la a bɛ ka kɛ kɛnɛkan da ye min bɛ tali kɛ mouvement Mali Espoir olu kɔni ye jɛrɛ dɔ kɛ jɛrɛ min kɔni na sibiri do olu mu ta dugu u y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na bɛɛ ni kelenya ni jamana lakurayali baaraw kɔni o de kan ka sabati wa o tɛ se ka ɲɛfɔ dɔ ka fara min ye transition kɔnɔmɔ kan u bɛ se ka nin baarabaw kɛ jɛkuluba caman bɛ olu farala ɲɔgɔn kan o ko kɔnɔ k'o hakilinaw di u ye mun fɔ a kɛnɛ kan Bakari Sidibe kabini u ka jɛkulu sigira sen kan u ti kalo tɛmɛnen na mouvement Mali Espoir u b'u k'u ka haminaw an'u ka danganiyaw yira minnu bɛ kɛ sababu ye Malikura bɛ se ka lawaleya ka kɛɲɛ ni jamana lahaliyaw ye an bɛ donni na i ko bi u ka hamina ye ka dɔ fara funancɛrɔ fanga kuntagala kan walasa mara kɛcogo ɲuman bɛ se ka sigi jamana kɔnɔ ni ka kungo kalataw ɲɛ jɛkulu in ɲɛma a y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakanya jamana ko la bɛɛ k'i fɛla fɔ sariya ka boli a bolicogo la n'o bɛɛ bɛɛ jɛ fanga ko fɔ an bɛ yɔrɔ min ko sisan nɔ an hakilina ye kelen dɔrɔn de transition ka soutenir pour que u ka se ka u ye baara min daminɛ a ka se ka continuer ni mouvement ye mouvement Mali Espoir plateforme de don association caman de b'a kɔnɔ Mopti Segu Sikaso Kucala Buguni Bamako Kayi Kita mouvement in bɛ nin bɛɛ la an ka kɛlɛbɔ yɛrɛ de nɔfɛ Mali yɔrɔ min occupélen don olu ka libérer fɔlɔ sécurité ka na yen yɔrɔw la n'an sécurisera
en fonction de ça après élection am se ka o souci jɛkulu wɛrɛ minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ bi na mali mago b'a den kelen kelen bɛɛ lajɛlen na o de kama olu fana nana kɛnɛ in kan k'u ka fɛla yira n'o bɛ tali kɛ jɛkulu in ka laɲiniw la o ka dɔ fara transition kan o y'anw fana hakilila ye parce que jamana ma suma kɔngɔ banna minɔgɔ banna fɛn bɛɛ da ka gɛlɛ muso jɛkulu tɔ minnu bɛ mali kɔnɔ ne bɛ fɛ an bɛɛ de ka wuli k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an bɛ fɛ transition an bɛ ka transition soutenir coup d'état in yɛrɛ a jubaju kun ye ko élection de ma ɲɛ o ko député eli cogo ma ɲɛ o de kama mɔgɔw bɔra ka mankan kɛ donc o baaraw kɛra ni base min ye ni yɛlɛma don o base kan n'an kan bɛ tila ka taa élection na ni o base kelen a bɛ komi fu de kɛra mɔgɔ minnu sara u sara fu jamana in dafirila fu donc pour éviter ça an ka to baara ka kɛ basigi kɔnɔ. le mouvement Mali Espoir u y'u ka waleɲuman ta ka ɲɛsin furancɛro fanga ɲɛmaw ma min sababu la an bɛ donni na i ko bi malidenw bɛ se k'i jigi da kan k'a fɔ don n'a nataw la ɲɛtaa bɛ sabati. ala ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra yen nɔ min ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques a bɛ tali kɛ M5 RFP jɛkulu minnu kɔni y'a ŋɛɲɛ ɲimi jamana ɲɛmakɔrɔ Laji Burama nɔfɛ ka gɛn ka bɔ fanga la ni ka na a ko yɛrɛ ɲɛmaya ta nin waati ninnu na sabula olu de bɛ ministre ɲɛmaya la o denmisɛnnin ninnu fana ye barodalasigi dɔ kɛ barodalasigi minnu na u y'a fɔ u da camancɛ la ko Dr Choguel n'a jɛw kɛlen don ka assise nationale min boloda n'o o bɛ tali kɛ sigi ka fɔ bala jamanadenw mi wele min kɛnɛ ka na ka kuma jamana jɔli kura kuntilennaw ka na ni k'a dɔn kalata ale yɛrɛ ka se ka kɛ ni jɛkuluba kelen ye n'o ye organe unique de gestion des élections ye ko olu bɛ nin ko in kɔkɔrɔ bi u b'a kɔkɔrɔ sini wa u ka dɛmɛ belebele bɛ a ko kɔnɔ nin kɔni tun ye baabu ye hakili falenw bonyana min kan kosɛbɛ an ka kibaruya ɲinina Amadu Jara ale fana tun b'o kɛnɛ ka na an k'a lajɛ. An bɛ justice ka bila an bɛ gouvernement kɔ sini wa minnu sara u sara k'u justice ka kɛ tiɲɛ ka bange Mali kura ka jɔ. M5 RFP ko an bɛ segin tuguni ka gouvernement fo k'a dɔn u bɛ baara min na bi anw jeunesse ka laɲini don bi an ka laɲini don sini wa laɲini jeunesse ko a bɛ gouvernement dɛmɛ a la a bɛ président Assimi Goïta dɛmɛ a la a bɛ premier ministre Siguel Kɔngɔla dɛmɛ a la jeunesse M5 RFP ko a jeunesse sifilakaw u b'a ɲini diɲɛma fɛ minnu bɛ yan minnu tɛ kɔ kan u ka maliyɛnw bila an ka sigida kuma mana bɛn mun kan o ka kɛ transition ka laɲini ye o ka kɛ transition ka hakilina ye o ye M5 jeunesse ka laɲini na de k'a fɔ diɲɛ k'a lamɛn wa fɛnɛ M5 jeunesse labɛnnen don ka taa Mali fan bɛɛ k'u hakilina fɔ yen kunun an ye wale min kɛ n'a y'a ye wa M5 RFP jeunesse labɛnnen don ka walekuraw labɛn walekuraw bɛna jamana taa ɲɛ wa a y'a sigi n'a ye k'a fɔ an bilama de ka jigin an kunnama ye wa n'Ala sɔnna ma an bɛ min ɲini an b'a cɛ ka di maliyɛnw ma anw y'an jɔ n'a ye an y'an jɔ n'a ye parce que an talen bɛ jamana ɲɛmaaw de la minnu b'an kɔ wali sini an b'u kɔ Mali kura kama an b'u kɔ jamana kura jɔli kama hakilina b'u la bi anw bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ hakilina kɔnɔ o hakilina ye M5 jeunesse ka hakilina ye wa n'a hakilina tɛmɛna fɛnɛ M5 jeunesse b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ M5 RFP ko o comité de ye laɲini dɔ kɛ aw bɛna bɔliba dɔ labɛn ani activité dɔ labɛn o jeunesse labɛnnen don kunba kɔnɔ an bɛ bɔ dɛ an bɛ bɔ an tɛ bɔ an bɛ bɔ an tɛ bɔ an bɛ bɔ an tɛ bɔ an bɛ bɔ ka dan ka cɛkɔrɔbaw kɔ n'u b'an ka bɔ bi an bɛ bɔ n'u b'an ka bɔ sini an bɛ sini a ka nin jama bɛɛ y'aw ta ye wa nin point de presse ye don dɔ an bɛna meeting kɛ an bɛna marche kɛ diɲɛ b'a la kɛlɛ ka bila fɔ bi Mali bɛɛ bɛ yɛrɛ sɔrɔ M5 RFP de kɔnɔ. monument de l'indépendance n'a barokɛla kura sɔrɔ a tɛna mɛn kosɛbɛ sanga 36 bɛ Kati dugutigilakaw ni diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la nin waati na an bɛ taa Kati kurakaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ IRD ka bureau bolofara min bɛ Kati olu kɔni ye wulikajɔba dɔw boloda min bɛ tali kɛ ɲinan kala ye cobo cabali min kɛ k'u jeni yɔrɔ fɛ u bɛ se k'u ka dɛmɛ lase lɔgɔliden ni lɔgɔliden soma bɛɛ lajɛlen ma u bɛ tali kɛ kalan dafa kalanw ni lakɔli dɔw labɛnna ka ɲɛsin min ye lɔgɔliden minnu tun bɛ kiimɛnni na ɲinan n'o bɛ tali kɛ defu ani baki kɛbaw la lɔgɔli karamɔgɔ caman y'u dɛmɛ ko in na minnu ni u ye wulikajɔw kɛ waasa defu yɛrɛ baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni denmisɛnnin kofɔtaw ma hakilina in kanuna kosɛbɛ denmasaw ni lɔgɔliko ɲɛmaaw fɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ tɔ a ma bolofara ɲɛmaa dɔw n'o dɔ ye Madu Jalo ka se Gaɲɔ Kulubali
olu ka ɲɛmaya kɔnɔna la min ye Jan Sidibe a n'a jɛɲɔgɔnw n'o o dɔ ye Alu Badara Sangare ka fara yɔrɔ wɔlɔgɛmu u jɛra ka se ka attestation n'o ye jonjo labonyani ni laɲagarili sɛbɛn ye ka di maa caman mɔ kɛnɛ in kan minnu ye cɛsiri kɛ ka baaraw kuncɛ ni dolantan dɔ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen nana cogo di a kun ye mun fɛn ye Alu Badara Sangare ye tɔma ɲɛma dɔ ye ale bi ɲɛfɔli kan ye. Jeunesse URD Katoura san u bɛ compétition de football organisé n'o ye Sena Ballontan ka ɲɛsin Katika denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma mais ɲinan ta u y'a kɛ activité fila ye i b'a dɔn ɲinan kalanko gɛlɛyara kosɛbɛ kalanko gɛlɛyalen u y'a ye k'a fɔ examen a tun bɛ kɛ ou bien a tun tɛ kɛ mɔgɔ si tun t'a dɔn mais o de la a jeunesse bureau faralen ɲɔgɔn kan u ye hakili jagabɔ k'a fɔ est ce que u t'a lajɛ ka renforcement de capacité n'o ye coup de soutien ou bien dɔw b'a fɔ coup de rattrapage ko organiser ka ɲɛsin candidat mo defu la ani candidat mo bagi la a kɛra Katukura kɔnɔna na ka ɲɛmɔgɔya ta ka di Guayon ani Jan Sidibe ani Marjalo ani Tati Nɛnɛ ani assistant olu ka activité ni fila ninnu ɲɛmɔgɔ ye donc an kɔni bolo mɔgɔ candidat 300 ɲɔgɔn na a tun bɛ t'olu la a candidat 300 a tilalen don defu candidat ani bagi candidat ni ɲɔgɔn cɛ. Bi kɛnɛ in o tun ye a kuncɛli de kuncɛli o ye ka attestation di maître minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnninw encadré ani dugu maaba minnu bɛ yen n'o ye dugutigiw ani secrétaire généraux URDw minnu bɛnna ka fɛn in soutenu u ye bi ta kɛ reconnaissance de ka ɲɛsin olu ma o kɔfɛ fɛnɛ min fɛnɛ ballontan fɛnɛ o fɛnɛ final de bɛ bi donc a taara activité fila couplelen bi wula in na Katukura kɔnɔ yan donc nisɔndiya de don ani foli de don cours min organisera ka ɲɛsin denmisɛnninw ma maître fɛn fɛn bɛ yen n'a contribuera la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ fɛnɛ promoteur min sɔnna k'a ka école di n'o ye lycée privé Yagare a bɛ Katukura kɔnɔ yan ka foli kɛ a fɛnɛ la o bɔlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'a y'i sen don nin baara in na i maître yo i écoledenw yɛrɛ o comité jeunesse URD ani comité du parti ani muso ani Katukura bɛɛ lajɛlen ka foli kɛnkɛrɛnnen se u bɛɛ lajɛlen ma nin cɛsiri na n'i y'a ye mɛ yan bi ta ye fête de mais baara yɛrɛ o tɛmɛna ka ban donc i yɛrɛ ballontan fɛnɛ suit sisan ballontan ça s'est très bien passé je crois que u taara égalité de chance la fo ka se tir au but ma donc meilleur de gagnera c'est la jeunesse de Kati qui a gagné n tɛna fɔ ko ni équipe gagné ka na équipe to mais bɛɛ de gagnera parce que an bɛ naɲini ka tila ka dugawu kɛ fɛnɛ a ɲɔgɔnna ka caya dugu kɔnɔ yan fɛnɛ ka tila ka dugawu fɛnɛ kɛ tuguni ala ka jamana basigi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka transition in dɛmɛ pour que au moins jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na o kan ka kɛ an bɛɛ ka laɲini de donc an ka dugawu kɛ ala ka transition in sabati bɛɛ lajɛlen bolo ala ka jamana basigi an bɛ jɔrɔ fɛn fɛn ala k'an kisi a ma ka samiyɛ tibɛko ɲuman d'a ma k'an ka sɛnɛkɛfɛnw ala k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka dugudenw bɛɛ lajɛlen nafa k'aw yɛrɛ fɛnɛ fo presse mɔgɔw ani ka joueurs bɛɛ lajɛlen fo aucun incident n'a été enregistré encore une fois merci et bonne chance vivement l'année prochaine. ala ka transition basigi Alu Badara Sangare ka ɲɛfɔliw tun ye nin walasa ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ ni kɛnɛ in kana na sababu ɲuman min dɔ ye Janbule Sidibe ye min ye ni denbayaw bɛɛ lajɛlen ani jigiya minɛw olu ye marraines dira balimamuso minnu ma olu y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka dugawu kɛ waasa hali bi bɛɛ ni kelenya ani sigida yiriwa baaraw bɛ sabati an k'u lamɛn. Donc, Jambo là, Mandalbo là, Jambo là. Donc, parce que à tout avoir quoi, il y a un domaine à financer, à un coup franco ini, à une initiative followée, à une followée Katukura de Kama. Mais à un gagnant celui, Katukura quand fait, on va essayer qu'à Walangata, à des quartiers de là, pour que des personnes versées qu'à bénéficier tout comme là, examen y a pour là. On sait que il n'est pas pour mais Mali Kalango de tourner à l'évacuation. Donc, nous avons des démarches à la fin, la uni ça va me savoir. À échéance sera, quand les cours de vacances sera, m'bangine au fait, à camine au boulot flala, pour que examen au cassé qu'est barkalenya au boulot, ni résultat au boral, au be content, amounouye baouye, on be donc et catégrefo. Amo nyine ala fe donc ambe initiateur u yere fo Jan wele anaka staffu olumuya initiative soro
k'a kɛ kati ya parce que je peux le dire katikura de tun don mais a kɛra kati bɛɛ ye. duwawu kɛ diya n ye ale de y'an se nin kɛnɛ sababuya ka ne kɛ marraine ye ka ne kɔrɔmuso kɛ marraine ye an bɛ duwawu kɛ ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala k'a ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye ala kana to janfa la ala kana ka mɔgɔ latiyalen bila la halisa ala ka n'a ka équipe bɛ sankɔrɔta ala k'u sankɔrɔta ala ka n'u malo ala ka n'u yiru malobaga la ala k'u ka ɲinifɛnw k'u ka sɔrɔ fɛn ye an b'a fo bi an b'a fo sini wa an b'a kɔ fo saya an b'a kɔ. tabarikala min bɛ tali kɛ duwawudon kun ye nin ye nin ko in kɛnɛ kan n'a na k'aw ladɔnniya maa o maa bɛ se ka cɛsiri kɛ waasa sigida ka yiriwa bɛɛ lajɛlen kan k'i jeni yɔrɔ fɛ jamanajɔ tɛ maa kelen ye maa kelen sɔrɔ yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ ye sama sangare ɲɔrɔ di sahel fulakɛ kati domaine na ko i ni ce i ka cɛsiri la katikaw nisɔndiyali ka baara kɔrɔ an ka préfet bɛ an ka foli b'u ye u ka bureau kɔnɔ ko ni sɔgɔma an ka jɛmukan kɔnɔ Fanta Tumuta an bɛ bi ta bila yan fɔlɔ ka kibaruya tɔ bila segi kɔnɔ yan'an ka taa munumunu ko kura ka jikalan dɔ ɲini. Don kibaru ta ko fɔlɔ o tun bɛ tali kɛnɛ na n dalen b'a la k'a fɔ kanubagaw ye kunnafoniya minnu sɔrɔ u ye faamuyali caman sɔrɔ o la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniyaw ye an bɛ sori bisimila sisan taa ni ka segin bɛ cogoya min na an ka siraba kanaw la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu a bɛ na wele bila sori ma a ka se ka taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma.